Sigidani togodaw kiwari fala ye damina ni école ko kuma ye Mali ministre mime kalanso kuna sa ale tun y'a yira sa ko camancɛ kalanso minnu bɛ n'o ye kɛnyɛrɛye sigilamaw ta ye ni sɛbɛn tɛ u la Mali fantan naani a kun ye wuli ka jɔ kɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu nka kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko min ye baara in yɛrɛ kɛli ye gɛlɛya dɔw yera a la o y'a to sa u ye kalo 18 di bɛɛ lajɛlen ka kalo 18 matarafa ka sɛbɛnw ɲini k'i bila sariyaw olu hukumu kɔnɔna na yanni o cɛ nka o y'a yira sa ko baara bɛ daminɛ utu kalo tile 20 min ye ko in ye kalo 18 baara bɛ daminɛ o la ka taa se fo a kuncɛ waati ma sa kalanso minnu ye camancɛ kalanso ye ni sɛbɛn t'u la ni min kɔni bɔra o hukumu kɔnɔ ɲangini min y'o sɔrɔ o yɛrɛ ka ko la ɲininen ye ka bɔ Mali gouvernement yɔrɔ min ye couvre-feu ye a mɔnɔ bɔra kulukorokaw fɛ yen fala ye min ye utu kalo tile 23 ka taa se septembre kalo tile 21 ma kulukoro gouverneur n'o ye Elhaj Lamine colonel Kapori Sanogo ye a ko sa ko kulukoro marabolo couvre-feu ni jamana tɔw ta tɛ Mali fan tɔw ta tɛ kelen fala ye gouverneur ale ka marabolo dɔw bɛ fɔ anw naga kɔrɔ yan olu ka couvre-feu kɛcogo filɛ nin ye ninnu ka surun Bamakɔ la i n'a fɔ Kalabankɔrɔkaw Maningalakaw Sangarebugu Moribabugu Ngabakɔrɔdura Jalakɔrɔji min ye dɔgɔ duman ye fala ye olu ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye dugu minnu bɛ sa n'o o ye Kati ye Banamba Kangaba Kolokani olu ta bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ba sɔgɔmada kanɲɛ 6 gouverneur ko a ka bataki kɔnɔna na fana k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ u kun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bolimafɛnko la sa n'o olu munumunu salo la waati min na u ka dugu kɔnɔna na bɛn ninnu ko o bɛ sen na hali bi wa k'a ɲininen dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to nin baara ninnu na sɔrɔdasiw lakana tigilamaw a ɲininen olu fɛ sa sariya ninnu u bɛ se ka labato cogo min na Mali kulukoro fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔndan ka se ka tali kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ Kayikaw fɛ yen o baaraw kurumbo karili kɛra ye i n'a fɔ kunungo a kɛra kunasinigo a kɛra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na fala ye général de brigade Musa Sumare kunungo kari ale taara Kayikaw ka enveloppe fɔlɔ dayɛlɛli baara kɛ dugukolo kɔnare o kɔnɔna na ɲɔgɔndan kilasi o ye 17 ye a kɛkun ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya baara la Kayi marabolo yɛrɛ la fala ye olu ka taa directement na ka don baara la Kayi ye o la sa ni ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ marabolo ni an ka sigidaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara bɛ se ka kɛ cogo min na min ye saniya kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ye baara kɛ marabolo kɔnɔna na k'olu ta marabolo baarakɛlaw olu fɛ directement na min ye gouverneur ye a y'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija u bɛ min dɔn u k'olu jaabi ni a ma ɲɛ sɔrɔ zen u k'u labɛn ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛna sigi sen kan jamana in ale kɔnɔna na yaasa kɛnɛya ale min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka sigi sen kan min ye baarakɛla ɲɛnama olu fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na halisa Kayi mara kelen na fala ye jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko salon de media maaw olu bɛ wuli ka jɔ la ka taa yirituru sigi sen kan o la sa gouverneur ye ale ka dankan dɔ n'o ye Sunkalo Roland Kamate ale tun bɛ ko in ɲɛmaaya kunna Kayikaw fɛ sa salon de media bolofara bɛ yen n'o ye Isa Bakari Bacili ye ale fana tun bɛ yen u kɔni ye layidu ta sa k'u ye yiri minnu turu ko kunnafonidilaw ko k'u bɛn'u hakili to yiri ninnu na han u k'u cɛsiri dɛ u k'u hakili to yiri ninnu na min ye Bugunikaw fana fɛ yen Buguni Radio Mali ale directeur ba n'o ye Alpha Mayiga ye ka taa se kunnafonidila minnu bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na sa olu taara yirituru kɛ Masabilankɔrɔkaw olu fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur yɛrɛ ɲɛna n'o ye fulakɛ ye Usmane wele ale ni a ka dankanw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko yirituru in a kɔkɔrɔma donna maa min fɛ o ye ministre Mamu Dafe ani Bakari Sidibe maire min bɛ sa n'o o ye Karim Sangare ale fana tun bɛ ka taa fara Bakari Sidibe kan ORTM directeur Alpha Mayiga o fana tun bɛ kɛnɛ kan o y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u k'u jija u ka yiriturulenw kana sa dɛ ɔhɔ n'an da ka di maaw ta fɔli la fala ye an k'an jija an yɛrɛ taw olu fana ka sigi sen kan min ye Amapu ale maaw olu kɔni y'u yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana tun b'a ko la sabula Amapu bolofara fana bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na min ye Buguni mara kɔnɔna na baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u ye o baaraw o dantigɛli baaraw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn mana sigi olu yɛrɛ sen na ye a ko la yaasa cogo min na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ irisiw tɔgɔla so min bɛ an fɛ yan ale bɛna ɲɔgɔndan sigi sen kan ɲɔgɔndan bɛna kɛ irisi kalan o hukumu kɔnɔna na Bamako baara min ka kɛ yen
jɛkulu in faralen ɲɔgɔn kan sa irisika bɛ se ka don ba la cogo min ye irisu tɔgɔla sɔnba an fɛ yan o ɲɛma n'o ye André Cherkachi ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen bi denmisɛnnin caman de bɛ yen bi u bɛ ka irisikan kalan min ye kan wɛrɛw fana kalali matarafali bɛ a la kuma tɛ an ka bamanankanw n'an ka yɛrɛ ka togodalakanw olu fana bɛ a la sabula dɔnniya irisu ka fɔ la a bɛ kan bɛɛ lajɛlen na kan bɛɛ lajɛlen na a seko n'a dɔnko ni kɔni kɛ kun ye sa Mali ni irisika bolodiɲɔgɔn bɛ sen kan u bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye an y'a fɔ kununko min ye sangaw fɛ yen o conseil bolofara min bɛ Mulaye Traoré ale tun minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen a minɛlen min ye o conseil maaw ye wuli ka jɔ kɛ sa ko ka se ka maa kofɔlen bila baara in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa o conseil yɛrɛ barosigi kɛ juma tɛmɛnen a jabala la waleya in nana cogo min Musa Boubacar Ba ministre kɔrɔ don min ye ɲɛfɔli ale y'o kɛ mɔgɔ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko min tun bɛ sen na waleya min taara ka se Mulaye ma an ka jɛ ka Musa Boubacar Ba